Yiriwa lakana sɛnɛfɛnw bɛ ɲɛ o de ye bakuruba ye min bɔra dedew tira kɛnɛ kan yan nɔ Tɔnbɔkutu kɛnɛ min kan sankura kibaruyaw bɛ fɔ. Ɲinan sɛnɛw bɛna ɲɛ sanji bɛna caya baganw fana olu bɛ ɲɛ nka gɛlɛyaw fana bɛna kɛ san kɔnɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min. Walasa ka o gɛlɛyaw kunbɛn a ɲinina dugudenw fɛ u ka saraka caman bɔ kɛrɛnkɛrɛnyana balofɛnw. Nin kɛnɛ ye laada ye min bɛ sigi san o san. Une tradition religieuse qu'on a. Nin ye laada ye an ye min sɔrɔ an bɛnbaw la kolonifili tɛ filɛli tɛ mɔgɔba minnu tɛmɛna ka kɛɲɛ ni olu wolodenw ye ani u ye taamasiyɛn minnu jira an na an bɛ nin ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye. Fɛn dɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw fɛ yan a bɛ anw dɛmɛ an ka dongo don ɲɛnamaya la ka an ka filiw latilen ani ka anw ni ɲɔgɔn cɛ dilan. Yan nɔ Tɔnbɔkutu dedew tira ye dɔn kɛrɛnkɛrɛn min na Tɔnbɔkutukaw bɛ sankura kibaruyaw mɛn. A don yɛrɛ bɛ bɛn silamɛ sankura o kalo fɔlɔ tile 10 ni ye Aluseyini Haji Kalaseli ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu.